An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min n'a b'a daminɛ bi tɛnɛn na février kalo tile 15 ka taa bila karedon na février kalo tile 21 dolo jate la fonɛnɛ kalo filanan tile 26 ka taa bila fonɛnɛ kalo sabanan tile 3 la farafin kalo tile 3 ka taa bila farafin kalo tile 9 na dolo ba naani o nɔrɔ de bi jigi dugumakolo kan bi ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka ɲɛsin adamadenw bɛɛ lajɛlen ma o ye doloba naani jumɛn ye santi ni nanzaraw kama Uranus ani kidinti Saturne ani lifanti ni nanzaraw kama ko Neptune ani Jupiter dolo ni anw yɛrɛ kama ko Finton ni doloba naani nɔrɔ de barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka ɲɛsin adamadenw bɛɛ lajɛlen ma a b'a yira k'a fɔ ko an bi Verseau mɔgɔw ka wagati la o wagati yɛrɛ o bi na ban ni dɔgɔkun kɔnɔna na an bɛ don wagati wɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Poisson mɔgɔw ka wagati a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn Badara Ali ka mɔgɔw n'o ye Verseau mɔgɔw ye ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma ko ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wa ɲɔgɔn dɛmɛ o barika bɛna bonya ninnu fanfɛ kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ ko baara min ka di ninnu na o ye bɛ tali kɛ siyansi baaraw kan ani technologie baaraw fo ka taa se aviation ma n'o ye avion boli baaraw ye ka taa se sɛbɛliw bɛɛ lajɛlen ma sɛbɛlikɛlabaw bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ɲinini ninnu mɔgɔ kofɔlen ninnu na ɲinini kɛ kosɛbɛ sira caman fɛ wa bololabaaraw ka di ninnu na fo ka taa se artisanat baaraw ma médecine n'o ye furakɛli bolo olu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani électronique baaraw n'o ye kuranminɛnw ni kurankow ye o baaraw ka di ninnu na kosɛbɛ bana minnu bɛ se ka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu sɛgɛn o de bɛ tali kɛ hakililabanaw kan système nerveux an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔla bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Béliot ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw Béliot ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw ka kɔlɔsi aw yɛrɛ la kamasɔrɔ tasumala kasaraw olu de ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka fɛn bɛ tali kɛ garisɛgɛ sira kan o garisɛgɛ sira o jɛlen don kunnafoni sira fana o jɛlen don wa kɛnɛyaw olu farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu bɛ se ka olu ka farigan bɛ se ka nɔgɔya ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ bɔda bɛ kɛ olu ye nka fɛn min kɔni bɛ tali kɛ tasuma kasaraw kan ninnu bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la ni ko o yɔrɔ in na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Adama ka so funteni kalo filanan denw Toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na basigi ani wasa olu bɛ aw ye sira caman fɛ nka aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la futinɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ni aw jigilamɔgɔw bila ɲɔgɔn na o bɛ se ka mankan min bɛ se ka taa ka aw bolo da wa aw k'aw kɔlɔsi faratima yɔrɔw fana na kamasɔrɔ bagabagali walew olu talen don ka aw sɛgɛrɛ fan caman fɛ sira caman fɛ denmisɛnninw ka aw ka ko ka di denmisɛnninw ye ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Dawuda ka so Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la baarakɛyɔrɔw ani aw ka kabila kɔnɔnaw na kamasɔrɔ futinɛ bɛ se ka don aw ni aw ka baarakɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walima aw ni aw ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walima aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ nka ni fɛn bɛ tali kɛ garisɛgɛ sira kan o saniyalen don
kibaruya sira olu fana siraw sariyalen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a bɛ se ka kibaruyaw sɔrɔ kibaruya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka nisɔndiya lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Idirisa ka so fasoso denw kansɛriw nin dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔw olu barikalen don aw yɔrɔ la kosɛbɛ siraw olu jɛlen don kamasɔrɔ aw yɛrɛ fɛ banamini minnu bɛ se ka don a ka sira kan k'a ka ko fereke hakilina filanfilan minnu bɛ aw la aw bɛ o bila n'o tɛ nin tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw y'aw cɛsiri ka wuli ka jɔ aw ka laɲiniw nɔfɛ ko a ka ca la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka na bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la garisigɛ balilenw aw yɛrɛ ma sigi ni garisigɛ minnu ye yɔrɔ janfɛ garisigɛw fana k'a bɛ se ka olu sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo filanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Iburahima ka so denɲɔgɔnso denw lion nin dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔw barikalen don aw fan fɛ jama kun dalen don aw kan sira caman fɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa aw bɛ se ka jɔrɔ ko caman na ko don tɛmɛnenw na aw jɔrɔla ko dɔw dilanni na na aw y'aw cɛsiri nin dɔgɔkun kɔnɔna na k'olu caman bɛ se ka ɲɛnabɔ wasa ni kunkɔrɔtaw olu bɛ se ka sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la nka a tɛ taa aw yɛrɛ ka cɛsiri kɔ fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye ka birisa ɲagami don aw ka ko la fo n'o kɛla aw yɛrɛ ka farifaga ye n'o tɛ dɔgɔkun fagunnen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 22 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isa ka so viergew nin dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma aw ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛna kɛ sababu ye ka se ka kunkɔrɔta caman lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ nin dɔgɔkun ye aw ka dɔgɔkun ye kunnafoni olu siraw olu jɛlen don nka aw bɛ se k'aw hakili to aw yɛrɛ la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw bolofɛn yɛrɛkɛw olu bɛ se ka aw sɔrɔ nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la garisigɛ balilenw a bɛ se ka olu sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Umaru ka so balansiw nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko jigiya siraw olu barikalen don wasaw ani kunkɔrɔta bɛ aw ye aw ni aw jigila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se aw ni aw baarakɛɲɔgɔn mɔgɔw ma a n'a ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ko sira o jɛlen don ka ɲɛsin aw ma yɛlɛda caman ɲɛsinen don aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la bɔta o fanga o ka ca wa aw ka kɛnɛya olu fana sinsinnen don nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ayuba ka so scorpion nin dɔgɔkun kɔnɔna na mankan misɛnninw de bɛ aw kun kan fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ mankan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusubɔko lase aw ma wa aw ka se aw dusu la nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ sira jɛlen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛyaw olu sinsinnen don yɔrɔ janfɛ kibaruyaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa fo aw ka kɛ lamɛnnikɛla ye nin dɔgɔkun kɔnɔ n'o tɛ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye aw yɛrɛ de bɛna a ka ko duman caman lasa nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun gɛlɛn ye ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Alahu Taala ka so sagittaire nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ni aw balimaw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni aw ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛn sira olu sinsinnen don fan caman fɛ kibaruyaw olu siraw olu fana sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ kɛ aw tagama bere ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a ka ca la laɲini minnu ni aw b'a ɲinina aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne
fonene kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa Solomana ka so masaso denw Capricorne dɔgɔkun in kɔnɔna na ko farigan walew olu ɲɛsinen don aw ma aw bɛ se aw ka sa aw yɛrɛ la ka se ka wuli ka jɔ k'o fara aw boloda la farifaga walew fo ka taa se fariganw ma kɛnɛya sira olu sinsinnen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka hakili to bana min bɛ tali kɛ kɔnɔna banaw kan ka taa se furudimi banaw ma aw ka hakili to aw yɛrɛ la ni bana kofɔlen ninnu na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati cɛla la aw bɛna se ka kibaruya de mɛn nka a ka gɛlɛn aw ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o kibaruya ninnu na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kibaruya min bɛ tali kɛ garisigɛ kibaruyaw kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko faso kɔnɔna na aw yɛrɛ ka so kɔnɔnaw na ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka marabagaw aw ka fanga bɛ boli mɔgɔ minnu kan k'olu de bɛ se ka bila aw la hali baarakɛyɔrɔw fana na aw ka mara bɛ boli mɔgɔ minnu kan k'olu de bɛ se ka bila aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka s'aw dusu la kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ mɔgɔ dalayininaw olu de kun dalen don aw kan sira caman fɛ ni aw bɛ se aw ka dusu bila ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ garisigɛ sira kan aw bɛna mankutu de mɛn garisigɛ ko ta fanfɛla la nka a ka gɛlɛn aw ka se ka a tigɛ da garisigɛ ninnu kan wa farifaga walew olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ fo aw ka dusu bila ka tila k'aw cɛsiri walasa aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani wulikajɔw olu barikalen don aw yɔrɔ la kosɛbɛ wasaw kundalen don aw kan sira caman fɛ fɛn min bɛ tali kɛ garisigɛ balilenw ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la k'aw bɛ se k'aw jigi da garisigɛ balilenw kan yɔrɔ janfɛ garisigɛw k'aw bɛ se k'aw jigi da olu kan wa layidukan mun tɛmɛnen don aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ garisigɛ ko ta fanfɛla la ko ni aw ye wulikajɔ kɛ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ k'aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun ye dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma an balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ a caman na fana ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la wulikajɔ ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a ka ca la laɲini caman bɛ se ka sabati ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye ka aw ladɔnniya ko an nana don wagati kura kɔnɔna na n'o ye poisson mɔgɔw ka wagati ye ni dɔgɔkun yɛrɛ fana kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko saraka min ni bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to a la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ tali kɛ ɲɛma kuru 3 kan cɛw kuru 4 musow k'a ko a koko 3 cɛw koko 4 musow a koko a bɛɛ bɛ se ka kɛ don kelen ni a dafala a ɲaga fili yɔrɔ t'a la i mana fili yɔrɔ walima fana ka se ka warimisɛnnin dɔ ɲini ka denmisɛnninw wele ka u laja ni a ye nafolomafɛn walima warimisɛnnin dɔ ka se ka denmisɛnninw laja ni a ye tamasiyɛn de bɛ ninnu yira anw na ni mɔgɔ min y'a bɔ ala ka barika don a la an ti bɔ kɛnɛ in kɔnɔna na n'an ma foli bila dolo karamɔgɔ Mamadu Dawula Kucala an ka foli b'a ye ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ o la ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka Mali ja